بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا اتن ñaari abla nan mba fo yini sogomo amba ko nambi mbali la men mba feka bembema mba fo yini wati amba vala ode kay parce que wati enya bala ko tlek davi ni rosrola mais mom mun defa mu ko ko tlek len de ñi la mais bi am tlek la do bisula aw je wala azma mu do bulala do bisula do fajila do songola do bulafe donc nan ko ni wati abi bema voilà bebi rew ko ande ne songola fa ande songola amerique do ba la me ko lu buli ka la me de so mara jona songola fa sita ni tara amerique lube 4h40 4h40 du matin on voulait 8h40 voilà donc avec ko ci wala ko do yere be soufela do be wula fela do yere woro bonche e ñeti fam be ala ka masayadi be ala ka masay Allahu akbar iko ala aw ni ko ala ngata na ko ala doni magri bamana ko amuna ni ala yi dono don dayka abe bora do dima wasa se ka supporter to mina ko ala be son ko do le bi jani yorol sino ko ala ko ni be son amuna bon on va faut ko nataba ko be sa bangi dala so comme min bi bolo bi joala da ba fo ko fu ka chama soro bi to la bi ta do kebal ke uda fe quoi sino wala be dairi man wayi do fana ko mani finde maje ko na le mashije ko alati mashi ko mabi maje ma alati mashije mo bi je na la tije il sera pressé à la madi mais din ko ni adeli ka nyini don lay basro ayo il sera pressé di ko ala fana nyogonte ko ya bato ma bato alna ko abison ala ti nyini ya ala bato ma bato ya wele we ma wele ya deli ma deli ni son wata ala bison voilà mais en hade wala en ko wala muna mutuko ko ci woy ayante ana le tira ke le aywa tubarakallah aywa ko be ala e kien mais ko do fana ke yere o fana wala o fu côté ko ala be son mais ni dugu jere ma shiti to yi shid lanka ko ala bi i tuinge la jeke ala bi zo tenu mais be wuli ka nyayin de ki ko nyayin ni sirade ka ka bora do dima mais ke dalle do dilanga ka bala beso o nyoko ne kan kayne nyoko ne galo ba mo ko te ko ala ma be sonde be ba do mais ni dugu jere ma ti to shid langa ka bala bina son langa nyoko ne kan kanu nyoko ne galo be wuli ka nyayin ay tubarakallah bismillah biye ala musaye namu marskalu kile 10 ani 7 samba fla ni muga ani fla amena kuna ful gafew ta ametani page follow ina fo mako frete follow 11h30 wakati yambe do kondana ka fesa kanya ka tente kanya ka muguna nyenye bonyo mona odewa ka falam fasia ka wala bamana yana ka falam fasia ka wala ka frete odewa wa ma damene faso ka faso wote leso bamana kana na ya ayelama nadara ko nyeta est ce que minyata sraka angata mani gafe kono kuma woy aywa ay mali est ce que minyata sraka ni gal dido est ce que jamana minyata sraka angati gafe kono kuma fofo aywa bismillah hango yorotu aywa mo hawo e sor alaikum allo faminga wori ministre mi ni alinya sinu musaka ko nyana bolima no ministre de l'économie et des financiers oui aluseni sanue ale kwani la selido koninke kunungo ka iraka foko jamana nyamogo konibe chesri bella jelena wasa moko makunya fon koni chama ngana sega fara ulu songoka kwal na soro dokon fara la taju ulu songoka ho mimbe tadike moko makunya fon fokata se dumuni fon ko dula ko chesri bella jelena konbe sina wasa spengana sega fara ulu kan choko minna alibi ani esorbeto no konfa iraka fon mais chani wale munun kon beta ka nyeshi yanga ko konno kon ma finti la ka do kon illa benno wasa ulup sekata blakata bawlen kon nana chugumina ka sekata fere bela jelenge wasa o chani wale munun meke no dam seka kare ula chuku mina esor aleka la selido esor black refe l'indépendant au cours de kenyere amba fe kenyere yam ande travolo indépendant ale kuma lembe ko do kon frala taju olu songoka ayera ka foko essentiel ale kon lititara ko
762 francs o ye kɛmɛ ni 50 a kungan fɛn ye ko gasoil ale kɔni tara 52 ani tama fila donc gasoil ale tara 760 la o kɔni ne kɛmɛ ni 50 dɔrɔmɛ fila donc dɔɔni farala ka taji olu sɔngɔ kan dɔrɔmɛ mugan dɔɔni a ka jan litre kelen o ka jan dɛ non hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ indépendant ale y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw olu ka cɛsiri kɔni barika kɔni bonyalen bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka dankari kɛ bamaci caman kɔni na ale ni ka u ka maramafɛnw caman fɛnɛ kɔni olu minɛna nin wale kɔni kofɔlen kɔni kɛla an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ dɔ kɔni sen fɛ indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ indépendant y'a yira k'a fɔ ko politique ko ta sira fɛ adema fo ka taa se MPR ale ni mun ma bɛn ka olu sifuw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛ ka k'u bɛna fara ɲɔgɔn kuluba dɔ kɔni sigi walasa Mali kɔni ale jɛmu fanga ni o ye démocratie ye o bɛ se ka sinsin cogo min na. Ayiwa ɛsɛ bila kɛrɛfɛ l'indicateur du renouveau ale ko di. Indicateur du renouveau ale kumanen bɛ min bɛ tali kɛ ko wasa Mali ale ɲangini min talen no ka ɲɛsin ale ma CEDEAO kɔni fɛ o bɛ se ka wuli cogo min na ko Côte d'Ivoire kaw olu ka société civile mɔgɔ dɔw kɔni nalen no Mali kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ko u kɔni taara primature la n'o ye premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ ye wasa u ni a bɛ se ka masala cogo min na gɛlɛya min kɔni bɛ ni o ye embargo ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ Goodluck Jonathan ko ale kɔni makɔnɔnen no Bamako yan juma natɔ wasa ka se ka masala kɔni kɛ ni camancɛ fanga ɲɛmaaw ye gɛlɛya min kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ Seko ni Dongo ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnkili ta fanfɛla la Jɛnɛba Sɛkɛ laseli y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ka san 30 kɔni ɲɛnajɛ kɔni kɛ musique o kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ ko 30 ans de carrière ale kɔni bɛ ka o ɲɛnajɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i ko sisan. Ne ka morimuso Jɛnɛba Sɛkɛ ale ka dɔnkili ɲuman 30 ans de carrière san 30 a bɛ dɔnkilida la voilà a bɛ dɔnkilida o t'a si yɛrɛ o ye a ye san min kɛ dɔnkilida la a faamu na info matin ale fɛnɛ kumalen bɛ taji ale sɔngɔ yɛlɛni kɔni kan ale y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan ko dɔ kɔni farala taji sɔngɔ kan min kɔni farala a kan ko a bɛ se 20 bɔɲɔgɔnko kɔni na hali bi ani info matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnlajɛba dɔ kɔni kan ka kɛ Senegalikaw olu fɛ yen nɔ marisi kalo in yɛrɛ la ɲɔgɔnlajɛ in bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la a bɛ tali kɛ ji de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji minnu bɛ boli an ka dugujukɔrɔlaw la olu bɛ se ka ta ka don ba la cogo min na wasa jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na informateur ale ka laseli don ale bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ informateur yira k'a fɔ ko Cabral ale kɔni fatuli san 42 ɲɛnamayali kɔni hukumu kɔnɔna na ko a fatura nin ye san 42 ko o bɛɛ n'a ta a jɛɲɔgɔn kɔni ko olu ma ɲinɛ a kɔ. Ayiwa o ka ɲi le républicain ale kumanen bɛ fɛn min kan o de ye ko sunkalo kɔni ale bɛ ka i sɛnsɛn ko jamanadenw kɔni sirannen don an bɛ wagati min na i ko sisan dɔ kana fara fɛnw olu kɔni fɛn kana fara fɛnw olu sɔngɔ kan républicain ale ka laseli don hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamaciwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko dankarila bamaci caman kɔni na ale ni u ka dagayɔrɔ dɔw fɛnɛ tiɲɛna fo ka taa se u ka maramafɛn caman fɛnɛ ko o kɔni minɛna finitigilakaw olu fɛ. Kabako Fadunya Burama ale ko di kabako ale y'a yira k'a fɔ ko katika olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamana ko kolongalani fɔla ni suɲɛni ou bien tiɲɛni an bolo an ka ladakɔrɔ ye donc ko kolongalani kɔni kɛra sababu ye ni ka taa école karamɔgɔ dɔ kɔni yira école karamɔgɔ ko fɔlen ni ko a kun ye a burankɛ ka saga 7 a kun ye o de suɲɛ donc kolongalani ne taara yɔrɔ yira Ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ o ye maloya ye e burankɛ o ye maloya dɛ hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ kabako a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni ale a ka chef kɔni
e koni barake ninga bi o kan ka million kononton o shwe aleni aka sanu gram kema woro ninga o shwe walo ko folen kara miseni ka olu fe no kajulo marana ko findila ko ka wuli kajo kon sira ka sababu ninga teke kon ke ma ko fole olani oye Mohamed Konde aleni ajenron saba fena kon ko teke kon sira ka ke olula kabako aleka la selido alibi anin kabako beto no konfe yira ka fo ninkera nyamakoro ka olu fe no dala manga no kon temena paranti fla kon ni nyokonche dala manga kon se fe kile muru koni turu doina nika abone anina muru turla mami yira la ali 600 meti jo sam ko ani wolo flala kabako aleka la selido kabako do be nga o te journal kono o kera an yɛrɛ fɛ yen radio yɛrɛ kɔnɔna na yan Aruna kuna sini aruna ka enveloppe 2 bina wari de ku b'a kɔnɔ a da kolelen a sira o dugusɛjɛ kunu a natɔ baarayɔrɔ la permissaire ɲɛfɛ fɛn min bɛ yen a taara enveloppe 2 sɔrɔ a kelen bɛ ɲɛfɛ k'a bɛɛ ta foyi ma bɔ a la foyi ma sɔrɔ mobili senna dɔrɔn de b'a la parce que a y'a dɔn enveloppe n'a sini wari gansan de bina. Oui, mais al no do al enveloppe tan ci o pe dugu sa je ka tereke mo ko ka tegi ka yi ne kaba ko do de kaba ko de ko ni am te gala kali chere la ayo abike ko abike bebe ala ka masaya kono sika to la mamme mai e de ma bolike ma shi de so nga nimbe ba munde ya aka ngani akani wori ma soro yula haramute odelo voilà bo de faraka bo faraka no odo c'est vrai e ken yaare e ko kabra ci zay mo fo jinna law kabra li bo do nya to ko me Abdul Karim Kamara di kabra lawo ale tuni étudiant ale tumbe école normale supérieure en 1980 ale de tourné école Niemaw école dengue Niemay ko to Niemay ale de grève déclenché o grève sen fait grève de sera fangaw la donc fangaw ma sa grève là bas fangaw ya ke école dengue ko to Niemaw uli ka mineni donc utara mo do mine ale somina ale tunu bolo ma sa kamne atunen ko ya nyine sanfɛ ka nyine duguma ka fɛ piu ka fɛ pan olu ka société de sécurité n'u ka fɛn bɛɛ fama y'a ɲini ka yɔrɔ bɛɛ o ma ye o ma se k'a ye a tunu la maintenant fanga ya mun kɛ bɔ dɔn a woloba a dɔgɔmuso a bɛnkɛ a kɔrɔkɛ n'a dɔgɔnin fama y'u ta k'u cɛ ka taa n'a ye deuxième régiment ko aw bɛ sigi yan tant qu'aw den mana an t'aw bila o ka jugu n'a ye ni kilo donn'o kibaruya la i bɛ na ka taa bila deuxième la ko n'a ma na n'a ma bɔ aw y'a dɔgɔ k'o ma dɔgɔ u t'a bɔ ko bon n'aw ma dɔgɔ n'aw t'a bɔ n'a ma na an t'a aw bila ka to o la k'u sɛgɛn a bɛnkɛ ko ma ale kɔni b'a dɔn waati min na Kabara taara Jikɔrɔ ni a tɛnɛmuso dɔ fɛ u taara ɲini o tɛnɛmuso fɛ o y'a sɔrɔ tɛnɛmuso ko a tɛ ko ale bɔra fɛ a bɔra ale fɛ a taara ɲɛfɛ sigiɲɔgɔn dɔ ko ne kɔni hakili ɲɛ b'a la ko camion dɔ tun bɛ taa Laginɛ a donna o kɔnɔ a donna o camion kɔnɔ ka taa Laginɛ u tugur'u ko taara Laginɛ u taar'u sɔrɔ sira la u ma se Laginɛ Mali dugu dɔ bɛ u taar'u sɔrɔ u yɔrɔ la u y'a minɛ kɛnɛ n'a ye donc effet a bɛ camion kɔnɔ a tato ale tun na ale b'a dɔn u b'a ɲini ale tun b'a fɛ taa Guinée ka taa a yɔrɔ mais kɔfɛ u taara ɲini u nana n'a ye u taara n'a ye deuxième arrondissement la u nana n'a ye u y'a yira a ba la après u y'a ba n'a balimaw bila parce que u mago t'u la u mago b'olu la u mago bɛ min na o sɔrɔla u tun b'o kɛ pression ye u nana y'ale olu ko a ka papier de la k'a fɔ ale de Abdul Karim de ko grève bɛ kɛ grève banna mɔgɔw ko don école la sini sɔgɔma ko yan tɛ u y'a bagage k'a kɛ pin ni pan a ko yan tɛ n tɛ a ko a t'a kɛ o y'a ka fini bɔ la ka lajaba ka tɔrɔ ka jagoya kuma ka papier d'a ma ka n'a ni micro ye k'a kanta ka taa o kanta ka don radio Mali la k'a fɔ aw ka ɲɛmaa ko aw ka taa école la tellement que u y'a labaja pour k'a ka kuma fɔ o labaja de ma kuma la olu bɛ jɛ a fatura ni minɛna a ni minɛnen ɲɛmaaw siranna u taara fɔ faamaw ye faamaw ko
ani ɲininen kɔni ni ye baara wɛrɛ mais sisan mun kɛ a fure an bɛ fɛrɛ ka taa dogo k'a su don ni fure de ni ma o ye mankan wɛrɛ o ye mankan o ye ayi kɔni o y'a dama mankan ye donc a fure tunnen don u taara fɔ somɔgɔw ye kɛ ale sara école ko n'a sara u k'a ka su di ma sɔn u k'a di olu ma o dugusɛjɛ filanan école de taara u sigi Musa ka palais yɔrɔ la de ko an ti wuli ni ma Cabral su d'a ma k'a kɛ dagasigi ye ka mugu ci la fɛn gazu ci la k'u gɛn ka tɔgɔ la fo Musa binna k'a fɔ ale fure bi yɔrɔ min na o ma se ka dɔn alors que waati min na ale bi sa don min na kan para la a y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture tun bɛ yen Amadu Tumani tun kɛra ɲɛma ye o y'a ɲininka u ye yɔrɔ dɔ yira ko o de y'a to dɔw ko o yɔrɔ tɛ donc siga bɛ hali bi a ka kaburu la a ka fure dɔnne yɔrɔ min na u ye yɔrɔ dɔw yira u taa julu jura mais dɔw ko ma o tɛ donc sisan o ye monument kelen k'a tɔgɔ la o monument bɛ Lafiyabugu sira la a comme ale bangera Seguka don o ye lycée Segu tɔ ale tɔgɔ la donc san o san ni bi dɔ ɲɔgɔn sera a tɔ ɲɔgɔn olu bɛ tasibila kɛ ka conférence ba dɔ kɛ ka tagama kɛ o ko a su bɛ yɔrɔ min na olu k'olu ta yɔrɔ jura hali sɛgɛlen don u b'o kɛ mais hali bi an bɛ yɔrɔ min na a su yɛrɛ dɔnna yɔrɔ ye min yɛrɛ la awɔ o ma dɔn duti bɛ la maintenant o don a don 17 mars Alpha Omar Konare n'a tɛ ɲɔgɔn ye parce que olu fana tun bɛ waati min na olu y'a fɔ le journal Echo u y'o dilan k'a bɔ ale fure ale sara o don min na o don de u y'o ta k'a kɛ u ka journal Bangal le 17 mars 89 donc journal bɔra o de la donc o hakilina de tun b'u la donc tun b'a fɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye bi donc bi fana bi sɔgɔmada na a ɲɛɲɔgɔn bɛna taama ka taa kabari kunun o ye conférence kɛ hakilijigi don bon nin bɛɛ kɛra an ka jamana la ka tɛmɛ o de n'i ye Cabral mɛn a kun de filɛ nin ye école ɲɛma ka grève kɛ i bɛ grève kun dɔn wa a ka grève kun ye ko waati min na 89 faamaw ye fɛn décision dɔ ta ko n'i passera DEF la n'i bɛna taa école secondaire la fo i ka concours de kɛ ko n'i passera bac la n'i bɛna taa école ba la fo i ka concours de kɛ ko n'i tilala kalan la pour que ka don foraba baara la fo i ka concours kɛ ko n'i ye écoleden ye n'i ye muso ye k'a sɔrɔ i bɛ lycée la wa i bɛ école ba la wa n'i kɔni ye kɔnɔ ta ka denw ye i b'u gɛn i ka école tiɲɛlen don denmisɛnw ko o tɛ jɛn'o ye tuguni a laban ko bourse min b'u ma nafolo fitinin b'u ma ka dɔ fara kan e ka a sara a waati la k'a o d'u ma u ka ɲini kan fɛn bɛɛ filɛ nin ye dɛ ni ne ma se ka labato o ye cɛ faga ne kama a banna ala ka sabu o ye faga ne kama a bɛɛ filɛ nin ye dɛ kanbɛ awɔ ayiwa